Pɛrɛnna. Ouais. Awɔ, a daminɛ. Voilà, yan fɛn jugu ni yan fɛn ɲuman to ani kala, an b'an sɛmɛ benbaw la k'an sɛmɛ benba kɔrɔmaw na, n'an misali n'an burama fɛrɛ dugu fɛrɛ kɔnɔ, an b'an sɛmɛ. Ne tɔgɔ ye Viye Cɛsa Samake, bɛ Segu jamana mɛ, n sigiyɔrɔ ye Ɲamakɔrɔ, Zirabakɔrɔ, Tɛrɛmisi. An bɛ maaya bulon ka jibɔn kɛnɛ kan bi, faso ye benbaw tɛmɛsira kɔrɔ ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, a bɛ fɔ ne ye namu natigɛla ye ani namu na selikɛla ye. Ni namu min bɛ yen, ka namu tigɛ ka bɔ n'a bɛ faamu, o namu ye mun ye? Nin jisɔn min filɛ nin ye ka kɛ fɔlɔfɔlɔ, sani wali walikan ka caya an fɛ yan ani wali diinɛw ka ca anw fɛ yan, Mali yɛrɛ fan 14, donsow de y'a sigi. Donc u ye tontigiw ka dugu sigi, a sigila ton na, kuranɛ ma sigi, Bibulu ma sigi anw fɛ Manden yan. An bɛ ba min kɔnɔ nin, ka bɔ Laginɛ Basando ka tɛmɛ ka taa fɔ Nizɛri, ji de tun bɛ bɔ benbaw ye yan fɔlɔ. Ɲɔsi tun tɛ don dugura ni ji ma bɔ benbaw ye. N'i tun bɛna muso furu, i bɛ taa se filɛlikɛlaw ma, u ka a da. A kɛra bɛlɛdala, a kɛra tiɲɛdala ye, a kɛra nkolonfilila ye, a kɛra maakɔrɔ ye, a k'a taamasiyɛn lajɛ. O de tun bɛ anw fɛ yan du kɔnɔ. Ni a tun fɔra denw ka selijili bɛ, an k'o ma ko denboloko, a bɛ taa lajɛ ko kɔrɔdɔnnaw bɛ ɲininka yali lolo min cira ɲinan, bolokoli bɛ se ka kɛ. N'o bolokoliw kɛra, dugutigi bɛ o laadalafɛnw minɛ ka i sɛmɛ benba suw la ka o namu lase. Anw bɛna den don jijugu la, benbaw ni jinɛw minnu sigilen don, u k'u bɔ maramafɛnw bolo. Maramafɛn dɔw ye subagaw ye, o dɔw ye namu bɛ minnu na, o laɲiniw kɛ, o namu tigɛ. O de tun bɛ an fɛ yan Manden fɔlɔ fɔlɔ. Ni o denw ɲuman bɔra, dɔw bɛ ta ka don tiɲɛda la. Tiɲɛda ye dako damadɔ ye anw fɛ yan, mɛ anw yɛrɛ fɛ jitigiw, kalajan bɛ yen, tiɲɛnikurun bɛ yen, laturu bɛ yen. Sɛgɛsɛgɛli kɛra, n'e ka ɲi ka don min na, i bɛ don la. Ni min ka ɲi ka don donsoya la, i bɛ don donsoya la. I komi an filɛ samiyɛda la cogo min na nin ye fɔlɔ, ni sanji kunnanw tun bira, a bɛ fɔ ko kalayiri. O fana ye maramafɛnw ye, fɛn mun ye fɛn dogolen ye. U k'olu ma bamanankan na ko kɔmɔ, cɛ bɛɛ taara nsaban. Ni kalayiriw tun kɛra, san bɛ na i n'a fɔ ji bɔnna bi cogo min na. Ni kalayiri kɛra sɔgɔmada fɛ, ka sɔnni kɛ, ka kɛnɛmafɛn siɲɛnaliw kɛ, dalimasa yɛrɛ bɛ jɛn n'a ye ka sanji na. O b'a sɔrɔ buna hadamadenw jogo ka ɲi, o b'a sɔrɔ manden b'a tigiw bolo. Mɛ bi manden jira dunanw ma. Dunanw ye jɔn ye yan? Kerecɛnw, arabu. U nana bisimilayi minɛ benbaw tontigilama de fɛ yan ka ban tuguni, k'u bolo wɔgɔnsɔn ka b'u daw la. An bɛ tugu kɔ, an bɛɛ denw de bɛ arabu kalan ni tubabu kalan na bi. A ka ɲi an k'a lajɛ ka segin londasɔn ma, an k'a lajɛ ka segin faɲɛnaw ma, an k'a lajɛ ka segin. Anw benbaw de ye nana deliliw kɛ sigifɛnw fɛ, n'u k'u ma ko jinɛw, ka sigi kɛ k'u fɛ, ka jinɛjuguw gɛn. Ni jinɛ ɲumanw sigira ka dugu yiriwa k'a lakana, ni kɛlɛ bir'u kan, u bɛ ji bɔn. Ayiwa, anw benba karimasina, e de dalen bɛ dugu jukɔrɔ, karisa ye nana kɛlɛ bin n kan, siw ka wuli k'anw kɛlɛ e ni fɛ jinɛw ka sara ala fɛ, jɔ bɛ y'o kɛlɛ la. O b'a sɔrɔ donsow bɛ yan, donsow bɛ bɔ k'i keli dankun na. N'a fɔra ko kɛlɛtigiw bɛ nalen, donsow bɛ bɔ ka kɛlɛ kunbɛn. N'a fɔra sisan sogo dɔw bɛ kungo kɔnɔ, o balo ye anw ka so kɔnɔ biganiw ye, n'a fɔra wara bɛ ka tiɲɛli kɛ, donsow bɛ bɔ ka taa nɔ. Kuma fɔcogo b'a cɛ ɲa, fɔcogo b'a cɛ. Bi o bɛɛ bilara, o bɛɛ bilara bolo kɔfɛ k'o ye bidaya ye. N'o kɛra bidaya ye, e fa de ye kumasɔnna, e fa de ye dankunsɔnna, e fa de ye jotigi ye, a ye furu kɛ o la k'e bange k'e kalan walikan na. Ni fa tɛmɛsira kɛra bidaya ye, donc jɔn yɛrɛ ye bidaya ye? Donc karamɔgɔkɛ, ni ne ye ɲininka, yali Ala tɛ anw ka bamanankan mɛn? U ka Ala mɛn, a t'anw ka bamanankan mɛn wa? Sinon anw fɛ, anw bɛ Ala min tɔgɔ dɔn, n'i ko Ala, i k'o de ko boliw arabukan na. Or que anw ko daba masa de dali mari a bɛ yan. N'i y'a deli diɲɛ fɛn o fɛn na, a b'a la minɛ. Mais u nana ci ka bɔ anw da. Arabukan na, n'i y'a sɛgɛsɛgɛ, Ala tɔgɔ ko boli. Anw ko dali masa, masaba dandɔnbeli, an b'o de ka kɛnɛ kan, faso ye bulonda ye. N'a tun fɔra sajugu dɔw bɛ yen, n'u wulila ka mugu wale tiɲɛ, u bɛ se ka sodenw kɛlɛ, u bɛ se ka mɔgɔ yɛrɛ kɛlɛ. Donsow bɛ bila, hali n'a sɔrɔ gurupu de don, donsow bɛ bila fɛn min ye tiɲɛli kɛ, a kɛra sa de ye, a kɛra wara de ye, wara kelen min ye tiɲɛli kɛ, donsow bɛ taa ɲini k'a bɔ a la. Mais bi faamaw talen bɛ o fɛ yan, anw fɛ yan, pour que e ka se ka jikɔnɔ sogo kɛlɛ, f'i ka papiye ta. Se ka kɛlɛ, sogo yɛrɛ tɛ yan bilen, sogo banna. Donc nin jibɔn nin ye faso de ye, nin ye bulonda de ye. Bon, nin de tun bɛ anw fɛ yan fɔlɔ. Bamananya ka gɛlɛn, n'a ça fait manden tagabolo ka gɛlɛn. Manden tagabolo kɔrɔman nin, ni e ti danbetigi ye, e ti hɔrɔn yɛrɛ, i tɛ se ka don a kɔnɔ, ka tugu na ɲɔntɔn b'a la, ɲɔntɔn b'i ka du ci. Anw fɛ yan fɔlɔ, n'a tun fɔra anw fa ye nin ye, a ye muso furu, a bɛna ko fɔ nin ye, muso nin de bɛ ko fɔ bulonda suw ye fɔlɔ, ka sɔrɔ k'a d'i ma, e n'a ka jɛ ka si. Donc a tun bɛ fɔ o de ma ka ji bɔn bɛnbaw ye ani jinɛw ye, ka muso kalifa karamɔgɔ karima sina la. Ni o de kɛra, n ka cɛ, o muso tun y'a sa yɔrɔ la o ye. Wa ni e fɔra o kɔ k'o muso ɲini, su b'i kɛlɛ, i tɛ se ka gɛrɛ a su la, sinon su b'i faga. Mais o de la don ka gɛlɛn bi. Mun de ka nɔgɔ walikan k'an faso ci k'a jɛ? Ni donsow bɔra sini k'an k'an siɲɛ marifa filɛ nin ye, an ka taa an keli dankun, ne tana tiɲɛna, e tɛ se ka kɛ. Donsoyaw bɛɛ goyalen. Donc an bɛ nin jibɔn min na bi, a tɛ ka bɔn k'a fɔ ko maaya bulon dɔrɔn, a tɛ ka bɔn ko olu ka kabila, a tɛ ka bɔn k'u ka dugu, a bɛ ka bɔn Mali bɛɛ lajɛlen ye, a kɔrɔ a n'a tile bi, ka jugu cɛman ni jugu musoman olu halaki. Fɛn o fɛn ko e de bɛ anw ka faso ci, dalimasa k'i kɔ ci, sukɔrɔw k'i kɔ ci, ɲɛnanw k'i kɔ ci, o de fɔra ye. An ma fitinɛ min bɛ anw da la, kara min bɛ anw da la, binkannikɛla jugu min b'anw ka jamana kɔnɔ, sukɔrɔw ni bulonda k'a ɲini u fɛ, jinɛw k'a ɲini u fɛ. Bɛɛ ka wa fɔlɔfɔlɔ bɛnbaw de tun b'a kɛ ten. Donc anw bɛ bɛnbaw sen ma wa u tɛmɛsira fɛnɛ k'a la waleya, k'an kalan la ka ban tuguni. An b'a fɛ k'an balo nin na, maaya bulon de y'an wele min kama, nin de don n'a bɛ fɔ. Kuma faamuya. Ouais, je pense que c'est bon. Ɲininkali dɔ tun bɛ ne fɛ. Mun ni maaya bulon n'a ni jibɔ yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn fɛ? Jibɔ ye ji ye, i bɛ bɔ ji tumu, i bɛ se ka dɔɔni fɔ ji tumu yɛrɛ n'o bɛ se ka Ji tumu. Awɔ. Ɲininkali kɔnɔ fɛrɛlen don ani tagabolo an bɛ donda la, an bɛ an da don o la. Sinon ne ye o den ye, n bɛ se ka o an to kɛnɛ kan, an b'o o yɔrɔ datugu. I y'a faamu? Fɔbaga ye sijɛw ye, a da ka dɔgɔ, da ka dɔgɔ.